Jama silamɛ assalamu alaikum warahmatullah. N bɛ jama fo ka barikada masa min ye an bɔ su la sa ka na n'an ye tile la an bɛ masa in tanu ka barikada o la nin ye dugutigi ka cikan ye. Dugutigi ma se ka kɛnɛ kɔni sɔrɔ mais a ka conseil y'o bien o la fɛn min y'an fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ in kan o de ye jiko ye. Alhamdulillah an bɛ Ala subahanahu wa taala tanu ka barikada. Balimaw minnu y'an dɛmɛ jiko la an b'u fo u bɛ kɛnɛ in kan yan n'o ye Alkawusara mɔgɔw ye an b'u fo k'u barikada. Balima alisilamɛw n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi sɔgɔmada in na sababuya b'a la kullu shay'in sababa Ala ko ten kuranɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ ye sababu ye. Sababu jumɛn de bɛ k'an fara ɲɔgɔn kan misiri kɔnɔ yan bi sɔgɔmada in na? Ala ye jiko de nɔgɔya anw ye bi sɔgɔmada in na. Sigida in tɔgɔ bɛ wele ko Zantigibugu, Amdalaye Zantigibugu, o de ye sigida in yɛrɛ tɔgɔ ye. Sigida in yɛrɛ a alimami o de ye ne tɔgɔ ye Umaru Daɲogo. Sigida in jiko ka gɛlɛ kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Jiko gɛlɛyara ɲina fo ka taa se degré la mɔgɔ yɛrɛ ko an ka Ala deli jiko la. An ka Ala deli, Ala bɛ hinɛ an na cogo min na ka ji d'an ma. An ka Ala deli misiri la yan ko tɛ Ala min kɛɲɛ kadirun ala kulli shay a bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na. Mana min an ye Ala deli yan'an bɛ Ala deli ko ni bolo fununa a bɛ l'a tigi de kun. Misiramɔgɔ ko k'an to tafsir la ko alimami sanji ko jiko gɛlɛyala dɛ, hali ji tɛ kɔlɔnw na bilen. Jiko gɛlɛyala. Ji bɛ taa la usine minnu fana na o robinet ninnu fana ji yɛrɛ tɛ sɔrɔ olu la bilen. Ko a tɛ Ala wele. An ko aya baasi t'a la an bɛ Ala wele. Mais Ala wele yɛrɛ chartiw b'a la dɛ. An ɲangatali tɛ fosi ɲɛ Ala ma. An yɛrɛ nɔ de don. N'an jurumu bonyana Ala fana bɛ fɛn dɔ yira anw na. A ye tuubi ka segin ka taa Ala ma. Kɛrɛnkɛrɛnyala musow aw de sɛgɛlen bɛ jiko la fo ka tɛmɛ. Dugutilama fɛ aw bɛ bɔ ji ɲini na. Tile kuturu a bɛ ji ɲini na. Aw de jurumu bonyana kojugu o kosɔn Ala sɔnna Taala bɛ ka jiko gɛlɛya nin da an kan cogo la. O la a ye tuubi a ye segin a kɔfɛ bɛɛ ka ŋaniya ɲuman ta n'an ye Ala wele Ala bɛ sɔn. An bɛ bali mun na? Yakubu ale de filɛ nin ye. Yakubu Togola ale nana an wele k'an to dugu kɔnɔ. Ko ale ye robinet ko kuma fɔ dɔw ɲɛna k'an ka gɛlɛya jiko gɛlɛya f'o ɲɛna k'o ye mansin bila ka na ko ka na kɔlɔn sen. N ko Alahu akubar. Ko a bonya b'i bolo. K'o ye yɔrɔ dɔ yira. N ko ye yɔrɔ yira a f'o ka sen. O fana nana sɔrɔ mansin bɛ yan o ye kɔlɔn sen. Ne yɛrɛ ɲɛden ɲɛnɛ a bɛɛ senna k'a ban ɲɛnɛ. Donc Ala y'a kɛ o kɔlɔn o ji o le bɛ nana ka na dayɛlɛ bi k'a di an ma Ala kama fi sabilillah. Jɔn de y'a sababu ye? Yakubu Togola ale de ye ci in lase. Fɛn tɛ kɛra gansan. Ale ye ci lase jɔnniw ma? Alkawusara mɔgɔw. Baɲumankɛ tɔn bɛ n'a bɛ fɔ ko Alkawusara olu mɔgɔw a ye ci se olu le ma. Olu fana ye an magɛn. O nana ka na kɔlɔn sen ka na dɔ don misiri la k'a kɛ co fila ye. Kelen bɛ misiri ɲɛgɛnda la. Kelen filɛ nin ye musow bɛna tali kɛ nin na. Misirilamɔgɔw olu bɛ tali kɛ min bɛ misiri ɲɛgɛnda la. An b'o kɛnɛ de kan nin ye. An kɔni nisɔndiyala. Nisɔndiya yɛrɛ dan na. Diɲɛ nɛɛma fɔlɔ o ye ji de ye. Wala n'o ye ji d'an ma an b'a ɲini Ala sɔnna Taala fɛ. O yɛrɛ fana bɛ min ɲini Ala fɛ Ala k'o d'u ma. O bɛ fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ hɛrɛ la Ala k'o d'u ma. Ala ka sijan ani kɛnɛya d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye. Nafolo in bɔra yɔrɔ min na Ala kana ta yɔrɔ lankolon to. Ala kana ta yɔrɔ lankolon to. Ala ka barika don a la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah. An bɛ Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn ka kisi ni nɛɛma caman ɲini Ala fɛ ka k'an ka kuntigiba in kan n'o ye Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ye. An nisɔndiyalen don sɔgɔmada in na ne Yakubu Togola ye. Alhamdulillah an nisɔndiyalen don sɔgɔmada in na robinet ko de don. Robinet in limami y'a fɔ cogo min na
sewa dan ta ye bi an b'ala de fo k'ala waleɲuman dɔn imam ko sababu k'an kana ɲinɛ sababu kɔ ji in ka sɔrɔ an bolo an ka sigida la bi n'o ye Zantigibugu ye alikawusara sababu de don alikawusara o ye tɔn ye tɔn minnu bɛ ɲumanya kɛ ka di silamɛw ma ayiwa donc fɛn min y'o ye ko tɔn ɲɛmɔgɔ b'a la o ɲɛmɔgɔba ye Ustaz Abulayi Koyita ye Abulayi Koyita imam Abulayi Koyita bɛɛ b'a dɔn bi a bɛ wajibili kɛ karamɔgɔ dɔ Bamako n sera a ma n y'a fɔ a ye n ko an ka sigida la n ko jiko bɛ yen a ko jiko bɛ yen n ko jiko bɛ yen a ko an ka dugawu kɛ ni Ala sɔnna ni an sababu lamaga ko an bɛna ji sɔrɔ n n'an y'a sɔrɔ n k'a bɛ diya n ye Ala nana kɛ don dɔ o balila ka n wele k'a fɔ ko mansintigiw de don ko bɛna kana kɔlɔn sen ne ye imam wele imam bɛ dugu kɔnɔ saraka bɔyɔrɔ la a ye bolo b'o la ka boli ka na a fɛn bɛɛ kɛra yɛrɛ ɲɛnɛ nin ko in kɔni bɛ yɔrɔ min na a daminɛ kɔni kɛra anw ye mais an kɔni bɛ quartier mɔgɔ bɛɛ ladɔnniya quartier bɛɛ ta de ye worobinɛ ye ne ta tɛ dɛ alimami ta tɛ n'i y'a ye alimami ko kana n'a ye misiri fana na misiri de ye foroba yɔrɔ ye bɛɛ k'a kɛ komi i ka sokɔnɔ ta de don ko tɛ ɲɛ sababu kɔ mais an kɔni b'a ɲini Ala fɛ hɛrɛ n'anw bɛ se ka na n'a ye quartier in na Ala k'a sababu d'an ma an ka na n'a ye an bɛɛ bɛ se ka na ni fɛn fɛn ye quartier in na hadamaden i bɛ se ka min kɛ don min i b'o de kɛ waati ma labɔli kɛ ni tɛ yen a bɛ fɔ karisa tun ye nin kɛ i y'a kɛ Ala kama i bɛ jija ŋɛniya ka kɛ Ala ko ye baara in bɛɛ lajɛlen halasiyalen don k'a di Ala yɛrɛ jatika kama baara in fana kɛ Ala kama a ji tɛ feere a tɛ foyi mais an bɛɛ de k'a bila an kun na k'a fɔ ko an ta de don n'an bɛɛ y'a bila an kun na ko an ka sokɔnɔ ta de don an b'a tɔbɔtɔ ka ɲɛ hali bi sa Ala k'an bɛɛ sababa ma ya Rabbi ni ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo Ala k'a d'an ma an b'a fɔ alikawusara mɔgɔw fana ɲɛna o kana ɲinɛ an kɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o ye dɛmɛ ka kɛ sigidara mɔgɔw ye silamɛw ye an kɔni mako b'a bɛɛ la o yɛrɛ y'an ka quartier ye quartier kura don an mako b'a bɛɛ lajɛlen na u bɛ se ka fɛn fɛn k'anw ye o k'o k'anw ye Ala yɛrɛ jati kama bon baara kɔni cogo kɔni na baara ma se ka ban k'a kɛ sanjiko ye komi an ka dugu sanjiko ma nɔgɔ n'Ala sɔnna ni sanji nɔgɔyara donc ola mɔnsɔnw bɛ na ka na nin baara tɔ kɛ ka nin yɔrɔ sanuya donc ola mɔgɔw bɛ se ka ji ta lafiya la cogo min na vraiment an b'Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn ka foli di bɛɛ lajɛlen ma ya Rabbi fana alikawusara mɔgɔw an ɲuman nana cogo min na Ala k'aw ɲuman segin ten ka taa ka denbaya ɲuman sɔrɔ Ala ka bɛnseman d'a ma ayiwa assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh ni tilema bɔra musow bɛ sɛgɛn si bɛɛ kɛ jiko ra don dɔ la dagasigi ji ka gɛlɛn ma nka alhamdulilayi an ye kɔlɔn sen kɔlɔn ma se ka ji sɔrɔ sababu min bɔra ka na nin ji d'an ma bi an bɛ Ala tanu k'a barika da a sababu bɔra min na k'aw yɛrɛ fo k'a koɲuman dɔn a bɔra nafolo min na Ala ka barika don a la musokɔrɔba bɛɛ lajɛlen ne ci n ye denmisɛnnin ye n bolo bɛ n kɔ bɛɛ ye ko n kana foli k'a ye ko k'a barika da kuma dɔn tɛ ko a jara bɛɛ lajɛlen ye a ye fɛn di yɔrɔ kelen ma a kɛra komi a y'a dan n ka quartier bɛɛ ma a kɛra komi a y'a di Sikaso bɛɛ ma n'i ye gɛlɛya bɔ yɔrɔ kelen na i y'a bɔ dugu fan bɛɛ kan halisa Ala ka barika don a la Ala ka caman bila a nɔ na miiriya min y'a bila a la halisa Ala k'a dɛmɛ ni nɔgɔya ni mɔgɔ min ye misiri dɛmɛ i y'Ala de dɛmɛ misiri tɛ mɔgɔ ka so ye misiri y'Ala ka so de ye dunan tɛmɛtɔ bɛ min kɔnɔ bɛ min mɔgɔ bɛ min a na Ala ka caman bila a nɔ na Ala ka caman bila a nɔ na Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad sallallahu alaihi wasallam an sira hɛrɛ la Ala k'an tile hɛrɛ la o kɔfɛ ni an ye Sikaso alhamdulilayi Zantigibugu an balimaw ye jiko laɲini masa Taala jɛna ni a ye a sababu ɲuman sɔrɔla a sababu ɲuman sɔrɔla donc an balimamuso dɔ de bɛ yen nɔ ni ale ye maliyɛn muso ye ale sigilen bɛ Senegal Kalisatan Dakar ale de ye nin sarakati jariya nin ale de ye a waleya k'a kɛ sarakati jariya ye a ye o wagati kelen fana kɔnɔna la balimamuso ni Ala kɛlen bɛ ka a lajarabi ni a den dɔ ye den nin o kɛra banabagatɔ ye den nin a man kɛnɛ donc ko ka dugawu kɛ den nin ye kɛnɛya la an b'a ɲini Ala fɛ kɛnɛya tigi Ala ye Ala ka kɛnɛya di an n'a bɛɛ lajɛlenw ma balimamuso ni a ka nafolo ni Ala ka barika don a tɔw la Ala ka n'a ka laɲiniw sabati nin fana bɛɛ lajɛlen fana kɔfɛ diɲɛ ko bɛɛ ye sababu ye nin sababu fana belebeleba fana fɛn min ye groupe Alikawusara international Ustaz Abulayi Koyita ale ni a baara ɲɔgɔnw olu fana ka waleyaw de ye ninnu ye i n'a fɔ u bɛ waleya tɔw kɛla cogo minnu na donc nin baara nin kɔnɔna la ni an ye Sikaso dugu min na fana ni o ye Sikaso hamdalayi ye an b'a ɲini Ala fɛ sigida ni Ala ka barika don a la an balima minnu fana ye a ko la sababu ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka laban ɲuman d'a ma
mɔgɔ bɛ yen nɔ n'i bɛ nin ɲuman sira ninnu kan ala k'an n'a bɛɛ lajɛlen sara ni hɛrɛ ala k'an bolo silamɛyaw kan ala k'an fatu limaniyaw kan an ɲuman nana cogo min na an b'a ɲini ala fɛ ala ka ɲuman segin o cogo la allahumma rabbi salli ala muhammadin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu